Texte? Ouais, ça. No, kibaraj me ça. Non, tu vas du matin du ramène. Kukura bien de. Togorla. Non, jin kuro banga du ngora bibi na ngache baro du muso ko mana damne ngache kabakudu. Kura do nana. Non, kabakudu wala. Ha? Non, tout. Ay mango e ganga gushide di. Ha? Ko kura mana na dro ganga gushide. Non, ere ko ma kala mo ngache. Non, mais josa. Se je travaille là comme ça, on va jouer nous connaissons mana muso e kapatron apana. Mais ne ba do ja. E check seo. Non, bo ngache o tu no pe ngache nklale do ngako belo lo. O ibise ki pana ou bien? Non, tu pe ngache ma bara be bani lo. Ande ka che. Non, tu. Ngata. Asha. Dam yo. Non, ngache o tu ba do ibi fenta. Wala ngache ne ba ta. Non, non ngache ndu. Mindo. Ngache yera ma so. Asha. Non ngache o dabla. Akaye bulwa ba ka. Ay no, ngache check seo. Ouais. Ni mo konna le. Non ngache chago tu no sa ube. Check seo. Ouais. Kana mone bona sa. Ha? Mone bona ngache. Non ngache o tu. Oh, ngache. C'est pas. On est bas, ça va? Calme-toi. Aka. Ouais, bon, ça va donner ça. Calme-toi. Aka. Mais toi? Nana. Nana. Non, vraiment, Nana, n'est pas mon souhait. Calme-toi. Nana, toi, quand tu es parce que n'est pas mon souhait, les flancs, tu ne voilà, arrête toi de vous, Nana. Mais si, Nana, toi, quoi, bon, boulot, trop. Ouais. Sinon, calme-toi. Mais à quand tu es doué, on a n'est pas ça, on a trop de là. Ouais, sinon, pas de même. C'est une erreur pour check ça parce que ne fala friend n'enti du on a baro du wala parce que ba kala parce que ne ka ko era friend ngate n'enti du ko chama na saka nyana mo kwa sinon ngate ne fala friend ne check ça ne ma ne ma goro wa chama ka dana ben ka jeno chama be no wa dana ben ni check ça ga du ngona sinon ka dia nga nyogondo du ngona na kwa sinon pas nuemi no yere iti kuma iti yele mo fe o pani mu ube ma shuri. Hein? Mais comment faire? Non, j'ai au moins ni mouki na sudeta. Non. Atramin. Ni kawago ere, ni ko Djinè ko sare. Ta ko kere Djinè ko ere. Hein? Ngache. Agarai. Che. Kata muso no fe ni boli bisi. Ni ta mine ni bile fo. Ne repta ko. Boli be fem na ma o boli. Tiens, what do you want to say in the town? No, I am tattooing a second a bear or life.
cɛla kɛra ka fɔlɔ wɛ ko sira ma cɛ tɔgɔ ne ka ko wari ne yɛrɛ wɛ cɛ tɔgɔ fɔ ɲɛna wɛ ne tɔgɔ kɔli an ka cɛ an mana nɔrɔ fɛn bɛɛ la fo an ko ta de ta wɛ cɛ tɔgɔ fɔ ɲɛna wɛ e tɔgɔ ye tɔgɔ Nana a Nana e fa ko gɛlɛ wɛ nka cɛ ne Nana tɔgɔ caman ta wɛ mais e de bɛna kɛ laban ye cɛ yɛrɛ ka ko kɔni ka di ne ye ne fɛ k'i furu wɛ ma wɛ gɛlɛya ma ne ko ne tɔgɔ kɔli a kana ko dɔ gɛlɛya kɔ ne fɛ ka taa furu wɛ ma an ka taa kɔ Atram ne kabo go re kaso ma tunu ka banya ko ta an jo me sasa we Atram ne kabo go re ay ta kira mi ko ni ne kabo go na jiro ne ko ni zin da na bi ife da fu na bibi na ko mo bi ne woro go ni bata min de me re mais a kena ko na di da awo no bane pi ta ko wonna won ni ko no wale sa ni ko me na dama la man ni ko e si ni dira mor kala ro ni ta kala ga sel damna ni ti so sel ma fuy ha weri imna no sel go nyen ko ne dara kar mo ro fi o gan dege sel surani fe ona ko ma idan ko yin ze dama bi ne ni ko to la bi e si ne rem na muso tabli ni ko ngele fe to ni ta mo pere ni ngel ta ko dola ngelo dama ni dabala bana jɛnɛtigɛ la cɛ diɲɛ tɛ dɔ ka ban koyi n'a kun fɔra ko nin min bɛ kɛ ne cɛkisɛ la diɲɛ kɔnɔ est-ce que ne yɛrɛ kun bɛ da la yɛrɛ cɛ diɲɛ sɔgɔda caman ye dɛ o de y'a to karamɔgɔw bɛ to ka wajibi ni fɛnw k'an kunna an tɛ karamɔgɔw lamɛn cɛ kabako k'o bɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ mina sa ni mɔgɔ ko y'a fɔ ne cɛkisɛ ɲɛna ko ne ka fara ni muso in na ou bien ka ni muso in yira ne na ko nin tɛ tata ye ne kun tɛ da la diɲɛ kɔnɔ o kuma na an ka sabali o de ka fisa bamananw ka kuma don a fɔra ko ni mɛ m'i ka fɛn ta la a kuma mais ne wulu t'a kuma don o don i b'a dɔn k'i fɛn t'a kuma dɛ ne ma jinɛ t'a kuma nin ye sa nin ko in kɔni kɔrɔ an ka sabali dɛ tellement que n yɛrɛ ko yɛrɛ kɛra kamanagan ye na fo n bolila yɛrɛ de ka taa kɛ n ka sabara ni taba kelen don sabara yɛrɛ la fɔlɔ ye an ka sabali ne yɛrɛ kɔni ne bɛna bɔ cɛkisɛya yɛrɛ la pewu bon n t'a dɔn n bɛna taa dugu alimami fɛ yen a ka tɔgɔ dɔ danna quoi ni cɛkisɛya ko bannen pewu o kumana an ka sabali de ka ɲi ne kɔni tellement que ne bolila ne yɛrɛ ɲinɛna ne ni Saka ma se ka ɲɔgɔn ye n bɛna lajɛ ka Saka lafaamu quoi n'a sera k'an ka kuma lafaamu tɛ ne kɔni nin y'a bannen ye. Ese, Por pasilla, mais a kɛra cogo yɛrɛ tunna n ka cɛ a bɛ kɛ cogo di jinɛtigɛ in tɛ a komi a kɛra faama ye mais an ka sabali quoi sabali de ka ɲi bɔ sira kan fɔlɔ bɔ sira kan e ni kɔlɔsi e ni forokɛya e bɛ wurudi fana na e mɔgɔ mun tɛ sɔn ka taa wajulikɛyɔrɔ la hali bisimila yɛrɛ mana fɔ i bɛ wuli ka bɔ yen nɔ o tuma mun y'i sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di an ka karamɔgɔ lamɛn o de ka fisa o bɛɛ to yen sa muso deni ka ko bɛ cogo di e ni boli tɛmɛna ne ma ne ye e ɲininka dɛsɛ ne ma e ye n ka cɛ sabali muso ma ɲi dɛ ka sabali cogo di muso ma ɲi a kɔni ka di ne ye i ka sabali quoi sa a ye mun de fɔ e ye mun de fɔ a ye sa mun ye e boli ta e mun ne bɛ fɛ ka dɔn mun ye e yɛrɛ boli de quoi ou bien n'i dɛsɛra la t'a fɔ ne bɛ taa kama koyi parce que jɔ fuya ninnu ne t'a la quoi Saka sabali dɛ e ma dɛsɛ n'a fɔra ma a to dɛ
ani e taara mun kɛra tellement que ko yɛrɛ ye ne sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn hali tɛ yɛrɛ dɔn ko tɔgɔ kelen min bɛ na fɔlɔ ko jumɛn ye n sɔrɔ yɛrɛ bɛ ka karamɔgɔ ɲini mun bɛ se ka tɔgɔ ko la ko jumɛn ye sɔrɔ ne ya ko sa dɛ ka ko kɛra jira ko dɛ voilà papa paye mais a don ni tɛmɛnen na ni boli ye yɔrɔ ma kɛ yan bon disa k'a tɛmɛ ka mɔgɔ fila bon ko ne taara i n'a fɔ komi ne ka ci fɔ a ɲɛna bawo ko a ɲɛ tɛ ne wa bon ko ne ni joli min ɲɔgɔn fɛ simisitigi wa don est-ce que simisi tun t'e la awɔ simisi tun bɛ na voilà simisi tun b'e la ko bon ko ale kabulen de y'o de la quoi i ma ko de ka d'a ye ko de ka d'ale ko mais e cɛ min ye jo fu i bɛ turu mun na non ko n'a fɔra ko dɔw b'u yaya adamaden dɔw bɛ don mɔgɔ n'u dayirimɛ cɛ han ne bɛ k'e ɲini depuis tile joli i tuni ka taa furukɛ ni kɔlɔsi ta ka fɛn han Saka sabali sa a bɛ kɛ cogo di cɛ kɔni b'a dɔn ka cɛ manifa mana taa muso la n'a ye manifa wɛrɛ fɔ tellement que i bɛ détruire wa o b'a la problème foyi cɛ jɛnatigɛ de ye nin sa n'a ma sɔn dɔ bolo a bɛ sɔn dɔ bolo i b'a ye ouais jɛnatigɛ a bɛ sɔrɔ fan jumɛn sa ne bɛ taa kama sisan sa bila ka suma teri ka jugu fɛn min yɛrɛ ɲɛ b'e la k'a sɔrɔ a ɲɛ b'e la kojugu a ɲɛ bɛ ne na k'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma ɲɛ t'a la non o to yen nɔ mɔgɔ bɛ ɲini jarabi quoi non o jarabilen don e la o si bɛ n'a sɔrɔ ne la tu bila ka suma de a fɔ de ma ko si bɔnna a tɔmɔmina de kɔnɔ o de y'o bamananw ka kuma tɛ yan e tun ka cɛ mais i cɛ tun bɛna fɛn na dɛ ni ko bɛ fɛn fɔ joona Saka a bɛ kɛ problème foyi t'a la e kɔni ka to i ka wurudi ɲini ka fɛn na ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini wa an sabali la koyi ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini bon an kɔni an kun ti karamɔgɔ lamɛn mais bi bi in na an bɛ karamɔgɔ lamɛn an ka to ka karamɔgɔ lamɛn an ka wajuliw lamɛn o de ka fisa to karamɔgɔ lamɛn na bani e ka to karamɔgɔ la taa kan sinon a kɔni ɲɛ b'i la a ɲɛ bɛ ne na non a ɲɛ b'i la kojugu non a kuma n ye mɔgɔ in cogo a kuma a y'i kanu tellement que non a balila k'i tɔgɔ fɔ n ye boli min kɛ n ka cɛ han donc e tun bɛna o de fɔ ne ye non mais a bɛ kɛ cogo di kan bɛ ala ka barika don i la ne bɛ taa nin kama san han non Saka non ne yɛrɛ sɔn nin ye o e ka bali bon ala ka sɔn de an ta ye ala ka sɔn de ye quoi i ma ye k'an bɛ fɔlɔ y'a faamu k'an bɛ voilà bɛɛ ka wurudi la koyi i y'a mɛn Djinè Saka bɔ fili la n'i y'a bɔ fili la o kɔrɔ ko ni cɛkisɛ ta ye kanu a fɔra ko mɔgɔ ni teri ma ka ɲɔgɔn kɔ bila mais o kelennin m'a kɔ bila nin kelennin na dɛ i ma ye parce que a ye mun da nin kan f'a k'o ɲɔgɔnna da Saka yɛrɛ awɔ n t'a bɔ fili la fiyewu ça va ni balimamuso e de bolo hakɛ to voilà ça va ko ka ɲi tu vois n ye kuma min dugu kɔnɔ yaya n ye kuma min n terikɛ ye kuma dɔw fɔ n ye donc bamananw ko kuma kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye quoi i m'a fɔ ma bon n'a y'a ta k'a lajɛ sisan bon i n'o tɛ jarabi ka baara don ko e yɛrɛ tɔgɔ ye di fɔlɔ tɔgɔ Nana Allahu akbar ne tun bɛ sogo Nana tɔgɔ de la mais ne tun ma deli k'a ɲɛda ye fɔlɔ han bon est-ce que i b'a dɔn quoi komi an b'a ko in kɛ cogo min na ka ban komi ko in bɛ nin kan a bɛ ne nin kan cogo min na donc bamananw ko ten ko jarabi kɔni n'a nana e seko tɛ ne seko tɛ quoi donc an b'a jateminɛ ka ko ninnu kɛ cogo dɔ la ɲɔgɔn bolo quoi i yɛrɛ kunkolo birilen don n m'o faamu ma jigin i la o i seko tɛ jarabi ka baara don n'a nana dɔrɔn fa bɛ wuli mɔgɔw de la tu vois i bɛ to fɛn de la quoi ma ya mais an mi fɛɛrɛ sɔrɔ a la quoi maya i kelen nɔ tɛ i y'a jongle Allahu akbar tɛ kaba a tun na de
Aw ti ne si dɔn muso ko malo ma suma can dɔn Besara. Cekse. Sawa, itu. Abduri. Cekse. Ha? E ja e malam bulu. Nya mu malam lagi. Nya mu malam lagi. Sawa, kada numbi. Numbi sawa. Ikamana gwameta i bagi du. Anga tira ka koroni ma. No vraiment ne yɛrɛ kɔni mo dɔn. Mumbi E bɔra fagali kɛ yɔrɔ la. E bɛ se ka ne bila ka taa fagali kɛ yɔrɔ la tuguni. Hali mɔgɔ ti jugu bila ka taa nin yɔrɔ la. sawa. Bon ne fana mɛ nin kɛ. Ni ni ɲininka ne ko action cogoya ni bɛɛ yɛrɛ la walasa i bɛ se k'a faamu wa. Ne bɛ se ka min faamu. E m'a fɔ k'aw ka wari ne nɔfɛ yan. Kabini a yɔrɔ la ne m'a fɔ n ka a ɲɛ bɛ e la k'a sɔrɔ e ɲɛ t'a la. O tɛ diyagoya ye wa jinɛ bɛ ɲɛ kɛ. Fɛn min ye jinɛ ye. Jinɛ. E k'a lajɛ ko mina fɔ k'a kalan. Kuma la. Sawa. A kɛra baara ye. E an ka tira ka kɔrɔ nin. Sawa o kumana kɛ. O kumana a ye n ta ɲɔgɔnna kiliya de a y'o kiliya. O de tun b'i kɔnɔ i tun b'i fɛ mun dar'i yɛrɛ kɔ de ka da ne kan. Saga e ka sabali bɛɛ. Ayi e mɔgɔ lankolon don. Ayisa teriya yɛrɛ la ne kana teriya ko kuma fɔ yan sa. Kana teriya ko kuma fɔ yan bani. Kan'o fɔ sa an ka tobi. E yɛrɛ ne sawura mun na e yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin yɛrɛ fo ma ka tɔgɔ kura ɲini. Mais a ye kun ka fɔ dɔrɔn ko jinɛ de ye k'i ye jinɛ de ye. Ne kun bɛ da la o. E kun ti da la. Parce que ne yɛrɛ bɛ sa ka don maa na so min kun ti da la. Tiɲɛna vraiment teriya kɔnɔ ko dɔ. Teriya ko kuma in bila sa. N'i y'a fɔ i ka teriya ko kuma in bila. Mun bɛ nin. Non il faut la. Saga tɛ yan. A ka fɔ ne bɛ nin. Kana fɔ ko sa tout terrain. Tout terrain. Ne tout terrain de o a fɔ bɛ nin. Teri adamaden teriya ka gɛlɛn ko dɔw ma i m'a faamu. Bon i b'a dɔn Bon to yen sa. Jɛɲɔgɔnya la i b'a dɔn ko bɛɛ bɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ. Sabali sa. A ka ɲɛfɔ bɛn sa kelen k'a jɔ bɛn kɛ kelen k'a ɲɛfɔ bɛn Ko ye mun ye b'a dɔn ko ye mun ye wa. muso ko jumɛn Ko ye musoko de don. Musoko de don. a k'a ɲɛfɔ bɛn sa a ɲɛfɔ bɛn Ko bɛ musoko de nɔfɛ. a yɛrɛ tɛ k'a ɲɛfɔ e sigi ne yɛrɛ tɛna taa yɛrɛ Ayi. Non e de sa Non. a terima fila kɔni ka kɛlɛ kɔni ne kɔrɔ pɛrɛ a kɔni kɛ ka di musoko de Non Saka de ta k'a faamu sa Saka ta k'a faamu. Ne bɛ se k'a faamu cogo di e ye mun kɛ e yɛrɛ ni ko kɛta ye wa. Saka n ko nin bɛɛ bɛ teriya kɔnɔna na. Ne nin fana ma kɛ e tɛna ko dɔw faamu. Denni ye mun kɛ e b'o ni tɛ ko kɛta ye. E y'o dɔn e tilala ka ne bila ka taa mun. Saka a ka fɔ ne bɛn a ka fɔ ne bɛn ne b'a ɲɛnabɔ sisan ne ni e ye ɲɔgɔn faamu. Cɛkisɛ de filɛ nin ye ka ne bila ka taa den dɔ nɔfɛ. O ko kɛra cogo dɔ de la quoi. a bɔ man ka kɛ o Ale b'a dɔn o ko bɛ kɛ o cogo la ka tila ka ne bila ka t'o la est-ce que o ka ɲi. fana man ɲi Mais tout yɛrɛ e yɛrɛ ka lajɛ sa e yɛrɛ bɛ ko mun bɛ ɲɛ. nka a ka ɲɛfɔ ne bɛn ne ɲa bɛɛ don an tɛ fana bɛn ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na 17 o viɲɛ o viɲɛ o fo ɲɔgɔn o fo kɔlɔni o ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na i m'a ye fo a ka jira ɲɔgɔn dɔrɔn kuma don o ye Mais a ɲɛ de fɔra e ye sa e yɛrɛ m'a fɔ k'e dafila bɛ don ɲɔgɔn na. E tout terrain a ɲɛ bɛɛ de fɔlen de ne tutɛra bɛn a ka ɲɛfɔ ne bɛn kuma caman t'o la ne ɲa ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na dɛ i m'a ye faamu a ka ɲɛfɔ dɔrɔn a ka jira ɲɔgɔn dɔrɔn E bɛ se k'a fɔ donc e bɛ sɔn k'a fɔ ko muso tɛ e kɛɲɛ ye quoi. a muso o to yen sadiri o to yen quoi an ka taa sadiri a n'a ta ka taa jira na A tout terrain. a ka na ka taa bɛn Donc dafila in bɛɛ. na ka taa k'a taa fo ɲɔgɔn fo ɲa D'accord. Non e jɔ sa i y'i bolo de dusu kɛ fɔlɔ i bolo de dusu kɛ. Saka. Cɛkisɛ. O kuma mɔgɔkɔrɔ tɔ o ye dalamaga ye. M'a dɔn quoi tout terrain. Anw sira mɛ ka kuma dɔ. O tiɲɛ Tɛ cɛkisɛ taara muso nɔfɛ fɔlɔ. Donc a y'a fɔ ko ale bi k'ale dɔ tɔgɔ min ko tout terrain k'ale b'o de nɔfɛ o. Cɛkisɛ ma sɔn k'o fɔ ale fana ne bila ka taa. A tilala k'o kelen de fɔ ne ye tuguni. K'ale bi tout terrain de kɛ ko cɛ kɔgɔlen ba in. Ko tout terrain ko a ye dafila min bɛ don ɲɔgɔn na k'ale bi o de nɔfɛ k'ale nakun de u ye. Ne de b'a la ko munna a ma sɔn k'o fɔ an ye joona sɔnni an ka taa. wala an sisan kɔni
am tadi voilà ala ta jira ay bon ti ta de e de bita amango ni ma yoro fi ni tora munum pate ma ro ko ni e na ta woro mo festa ma ta do mais e ka ta bani ni ya bili kuna doro ka bi nyogo ndoro abi nyogo abana ale ma se ka nyina be ye déjà dora kuma jole nya bi yere la voilà ma don aga ka e ke de lege glekindo de lege glekindo amba abe no feo trengu ko ni ne tan festa wa be ni ko ça dit que action groupe do era mo quoi parce que ko aba ko farfa ko Allah ko tu tere Allah sali Allah ko ala herenga ye ndai am titade ta bana be ele ka kudu do ta voilà ha fa ga na na nyoy che fari che ula che Allah ko ha tekse mini na ngadi me ko evitare do kuni basani kuma ta te denga da wala uti denga de wala ye chen foro ye mu fo chen do na so nere kuma ta Allah de ne kuma fo ni be kan nyewu yoro ima tout terrain fana da kan ifaki ki chaka ibe muso soro ni Djinè ide laga ide Djinè aro le fly Djinè tu ibani ni kaba ko mun da ki fargolo ni janga e ka tu ibani ali fanga misi fanga ibara tsara Djinè ke tu ibani na ataka yele na sanfe wato aw boko kala sanfe amaga dumare ne ba ngurudi to ga awege ga urudi ke Djinè Muso muso bene ko utaka funi ala choka ke utano fa sa ke bene muso gani ni du kono e joben e ka fa ko to ba gani ni re do ibara pere ni mate fana do ko parce que fana mo ko de nya era to goy to nana bosa nana bosa mana ko chukule ha ne mana yala yoro nga che mo wori ba fone ke fana ke be kanini no boni fana gumbe ke yini bosa mana ko to nya ga chukudi kuma bani isa kuma wala may buwodi eta na ne tuteredi no ngo bo nga ja mai abeda fale bena kuma bani che mai fo boni kanga ta fe dola atale bemi abe san fe de wa wala duguma de wa wala yoro de ni din mo ba ni flaga ka be ngo kocha ne ra kanga ta miso era mo na isi go era tina temene ana elu fa ni wala de dugumo ga yama ho nugu iga che amayere no kora tutere era ko lere kamara gona kali de tutere ibjo sa me kori fe makala de kori Djinè ma tunna e lere sirani no parce que ne ma da na ma juga ka te man tan ni koli ke ja koli dugubla nyame ka o green do doro ko me ko koli nu bollo temena woro la de ja Cleveland na tunni ro ataka ay dugubla o tere jugala na be ko me an atari limana ka to ya no donc on le ta jugala déjà boy si woro comme ne gera ku vola ne retaro ka bogo do bon ru andu tu tere blaga tay baro ka ko do ya jam bulum ngo ka kumba ci nyamato la ko subhanallah ay josa ay peut-être abson ayo ma bon ay ko jugu kere non déjà o jende parce que ne ra baro ay me na fa ko Cleveland na fa manare écoutez cena na fa bon tu tere ndu fle ni nga che na dun kila la fe na chene ne srani do amna na an ruta fa ngola de an dun ni Djinè bura nyona sansa an bo kile le che allu wale tout terrain ga fa kay ogo en ala chen di mana ko kembla ta Djinè no fe asa ni bla ta Djinè no fe chukul obsaka ke no wulu tara fa jumene
ala dora mena wolo ko bi wallahi ni ta toy na ta nyefana la gade na be atoy musogo mbala akasa bishiga ba nyona te muso badali ale kamana ko adamna nyono ngako tire ko nyono ko tutere kale bi bon déjà ga ko ere ne kamana go atoy no ni papa ama sa ka ko do ngate akara to wodi tutere amu de ngana jume ay jume kila ala mi nga che ka fe kapta fo nga che kapta fe fo ija Djinè Muso do Djinè Muso ko muso aba do sa sa kalama ja to godi ay Djinè Muso ga e black sa Djinè Muso ko fo sa ba sa mana fo to ko ne te ba ma kala dabla sa mana fo ba ma fe ka be no fe dabla sa che ay sabali sa amode fo eya ama fo ne ne kon tara ka te jo fa ne baleta fla tunna ne na ka tunu chogodi dina fana mi jira yara ma de la ne ta woni ay tutere ya mo an danen de ila e ko golemba e bi sera Djinè chogodi cho Djinè ni mati flan ko oh bo sa donc e frère mo sa on est choix on ne shuke no do yebna mo sa saga mina mo sa kamana go nan sigida no ni fana msake o mi Djinè itiga ngalon tiga dabla kam na dim sen ma to ni kalon ni bon Djinè do ebola ke da wolo ma choko wani ngani ngele ni Djinè re Djinè do ngani ngele ni ngate ko ngeke idona ya koloji boga wuri do a frego choko na ko a jiga ga nyana bole ay ya mani mu for an awre fo mu for an ya ni jage ere ga dedemme do ere borani buge me duni oh alle nana de ko ci amu jara bulu mun ni ga ne fadi ba fuma ni ko na kala soko dikata mun ba kule bogo ba ko to che kasa to fara wulila ndoro mina yara ka mina ga chugo ma ga ju vraiment ga ju ala solution ba ala ka ko no solution ba ya fama fulu ka soro ka bugo chugo la ay ko chugo fo tala ay mu woni gende na wali ka Djinè ko na tutere ay ni ko ma soro ka bugo to na cha ne ka tutere ya kalo wani kuma wara ko chugo fo to la ay non c'est salam walaikum salam chale ça va monebe kan meme abdouwari chen fa sa cheki tuda abdouwari che ni ga wo ta mo ko chale ni no mu yana na wallahi na kere nyana atun soro go bo be yana sa ama ni tuda ndi ka bo ya ina na sɔrɔ mankan na sisan o kɔrɔ de ne bɔra bamakɔ ka na an ye bamakɔ an tɛ mankan fɛ mankan ma d'anw ye o kuma mun de bɛ yen. pai a ɲɛ saga fɔ den dɔ de bɛ yan den de ko k'a b'e fɛ n y'a faamu bon an de b'o yɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'a fɔ ko man ka d'i ma ko parce que k'e ye bamakɔka ye quoi. tiɲɛ. ko bamakɔ ka tɛ se ka bɔ bamakɔ k'i bɛna olu ka mɔgɔtigi tɛ yan k'o tɛ se ka kɛ quoi. non mais ninnu ye ɲɛgo ye. an dun bɛ kɛlɛ de la. non dini tɔgɔ. den tɔgɔ ko Nana. Nana. non i ye den ye i yɛrɛ bɛ sɔn ka da la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye muso yɛrɛ de ye. donc a bɛ kɛlɛ la o dɔrɔn de la. an bɛ kɛlɛ dɔ la o dɔrɔn la. non ko saga den de ma quoi. c'est pas vrai. cɛ mais nin ye mun ɲɛgoya ye. ne kɔni ne ka hɛrɛ ma. ne kɔni ne ma se ka foyi faamu ka ko la. i m'a ye. non ne ko deni yɛrɛ a bɛ sɔrɔ min dɛ. Jale ni munumuna du kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sɔrɔ ye. du kɔnɔ. e kɔni e yɛrɛ bɛ cogo min na kɔni deni yɛrɛ ko cogo min na n ka cɛ ko cɛ jama de ka d'ale ye. a y'o to yen pewu. mais kana nin fɔ. e y'o to yen pewu e ka munumunu bɛɛ ni munumuna du kɔnɔ. non ne yɛrɛ t'a dɔn déjà i b'a ye o. ne t'a dɔn a kɛlɛ kun ye nin ye quoi. sinon k'an to bamakɔ n'an bɛ bamakɔ e muso ta 3 2 4 ne ma fɛn ta don dɔ o ye 20 o to yen pewu. du dɔ su. a zone dɔ ye koyi. non e t'a kalan non a bɛ kɔfɛ o. walayi nka ɲɔgɔn ninnu de bannen don k'a den de ma quoi. non o ma ɲi ne kɔni min dɔn a ye mankan dabila dɔrɔn c'est très simple i y'a faamu. n y'a faamu. voilà n ka jɛ a ye na kɛlɛ banna. kɛlɛ banna. awɔ. ok Ahmed a bɛ fɔ ka bɛn kɛ
ya nunu fana filɛ i m'a faamu Voilà. b'a ɲami dɔrɔn k'a di ko fɔ n'a cogoya de ma ko n'a cogoya de don mankan kɔni nɛrɛ kɔni bolo mankan nafa foyi t'a la nafa foyi de t'a la i b'a fɔ non a yɛrɛ kɛ dugubakɔnɔ mɔgɔ ye dɔɔni aw ye Bamakɔ aw ka faamuyali ka teli anw tɛ foyi dɔn o la quoi tiɲɛ yɛrɛ la maa mun mɛnna duguba kɔnɔ ani maa min bɛ burusi kɔnɔ kelen tɛ o cɛ ka jan toujours mankan burusi kɔnɔ a ye mankan dabila a dabila Tiɲɛna denmisɛnnin i ka kuma ye denmisɛnniya jogoba ninnu an tɛmɛn'o kan wa an si b'a kɔrɔbaya ka taa fɛ i y'a ye a ma ɲi sɛbɛko tɛ quoi a y'a faamu wa ne kɔni bolo a ye bɛn i y'a o de ka ɲi kɛlɛ t'o o bila quoi a y'a faamu cari a y'a faamu voilà ok fo ba tɛ dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo i ka teliya ok problème t'a la an m'o la an ma kɛ den quoi a ye mun fɔ a bɛnna mun kan an tulo bɛ mun kan na ka bɛn mun kan wa ma bɛ n'i y'a fɔ n'i y'a fɔ kɔri ma ta si kɛ ne kɔni y'a fɔ ko dimi b'ale fɛ ayi bɔn tu vois a ye mun da ne kan a ta bɛ juguya ale bɛna ko nɔgɔ kura ta ka bɔ Bamakɔ yan a y'a to yen aw falima ko bɛɛ kɛ aw falima bɛɛ kɛ a to yen bɛɛ a ta ka taa bɛɛ b'a dɔn bon Djinè ɲɛ tɔla dun ye maa bilenmani ye ka woro ko e ta ye don ka jɔ o dun ma ja o don wa cɛ ne y'a solo de k'a solo a yɛrɛ kɔni bolo kɔni non n ka cɛ k'ale ɲɔgɔnna sa tɛ bɔ ɲambe k'a to yen a bɛna kabako d'a kan n'a sera ɲɛfɛ a bɛna dɔn ko a tɔ tigɛ ɲɛna a y'a faamu n'a kɛra cogo min na kɔni o dun ka kɛ ayiwa anw tɛ dɛ e de y'a su ka taa anw ka foyi t'a la foyi t'a la n'a kɛra kasara bɛn an na dɛ dɔgɔ kana fɔ dɛ n'a ɲamira ne de b'a fɔ ko k'a de y'a ɲɛsin ne ma fɔ cɛkisɛ an ka segin ne ka wuri tɔ ma dafa ne bɛ t'o tɔ dafa an bɛ segin ten voilà ni village cɛmannin ni bamanan ko ye ne ko ni ye malo tɛ wa ni bin lajɛ non ni ye malo ye ni malo ye mais est-ce que gamiya ka tɛ ou bien wasa non ni adini cakra fɔ mɛ ko ye fiɲɛ bɛ mɔgɔ fili fan bɛɛ village ka non ne yɛrɛ nin fɛn yeli cɛ ça fait 10 ans fali ye village la nin kabako ye koyi e ka malo la wa sɛri daba de bɛ nin bɛɛ siɲɛ wa daba yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ siɲɛ ni mɔgɔ tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka cikɛla ala k'o fɛnɛ to koyi village ka nin village tɛ nin t'i ye diɲɛ kabako ye cɛ n'a ma na yan an tɛ nin ye an tɛ ninnu ye malo la non kabako don diɲɛ kabako ye koyi ne yɛrɛ ni village cɛ cɛ a mɛnna koyi non ne ma mana village la ne kun tununa Bamakɔ denw kɔni u ti foyi la Bamakɔ u da malo nana mɔna an ka dun kɔ u ti nin sɛnɛ juguya dɔn u t'a foyi la normalement dɛ Bamakɔ denw kan ka bɔ Bamakɔ kana de ka n'u bila na u k'a sɛnɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen kɛ malo ye kabako fɛn ye koyi non nin village na non c'est très important cɛ nin village na a sɔrɔ ne ma ne yɛrɛ ni malo yeli cɛ a mɛnna koyi kabako de koyi Bamakɔ ye mɔgɔ tiɲɛ koyi Bamakɔ ye kabako ye koyi ne kabako la c'est pas vrai malo dɛ mais ka kɛ sago bɛ taa diɲɛ kungo kɔnɔ a lajɛ denmisɛnninw lajɛ ni si tɛ ye Bamakɔ i bɛ san yɛlɛma Bamakɔ i tɛ nin si in ɲɛna saga de sigilen bɛ so a tɛ bɔ a tɛ taa diɲɛ yɔrɔ fɛ bon i t'i foro ye jango ka denmisɛnnin ye non village ka di diɲɛ kabako ye koyi ne kɔni ne bɛ dugawu de kɛ ala ka sɛnɛkɛlaw kɛnɛ to
est-ce que vous venez nous voir dit nana yɛrɛ de don o yɛrɛ de don maa ta ɲɛna e de ye nana yan ni i kibaruya fɔra ne ɲɛna ko i ko i bɛ ne fɛ ya bɔn ni an bɔra Bamakɔ i ye ne tɔgɔ mɛn i ko i bɛ ne fɛ ya a ka ca quoi bon ne ko a ka di ne yɛrɛ ye Bamakɔ ka di i b'a kalama ne ko Bamakɔ a mɛnna mais ne bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn bolo kan i y'a faamu ne b'i ta ka taa Bamakɔ étage 10 de bɛ ne bolo i chanson 3 bɛɛ de bɛ ne bolo Bamakɔ ye i y'a mɛn cɛ ne yɛrɛ bɛ ka kuma e tɛ ka kuma o kuma mun bɛ yen non ni mɔgɔ bɛ kuma i bɛ kuma o bɛ mɔgɔ fari wala o bɛ kuraji bɛ mɔgɔ la mais sisan i b'a kalama a ka di ne ye i ka sɔn ne na quoi n taa n'i ye Bamakɔ n b'i kɛ fɛn bɛɛ i y'a faamu n b'i kɛ fɛn bɛɛ quoi n yɛrɛ bɛ ka wuli oye voilà miliyɔn tɛ yan a y'a bila a t'a bila n ka compte la quoi voilà ni n taara Bamakɔ n b'a sɔrɔ yen fo ba tɛ yen o kɛ voilà donc n y'a faamu o kɛ dɔgɔ ye ne faamu o kuma in ma ne faamu ne bɛ ka kuma fɔ e m'a mɛn kuma mun de b'i la a taara min o kuma ne bɛ sogo de la wa bien jumɛn non o tɛ se ka kɛ cɛ dɔgɔ kana cɛkɔrɔba fɛn dɛ ne kɛ n jɔ ka nin bɛɛ kɛ e la non o tɛ se ka kɛ non wow tu travailles pas tu travailles ne ngena a ko ne yɛrɛ dasa ni o jɔ ba fa b'aw la n'a kɔnɔ ko muso bɛɛ ta ta ye ne muso ko suma cɛw n'o kɔrɔ tutɛrɛ sɔn nin kɛnɛ na ni y'a sɔrɔ ne bɛ baara da tutɛrɛ kan f'a ka dɔn ko dugu kɔnɔ maa ni muso maa ni cɛle kɔni jinɛ ye kubɛ da cɛle kan n'a fɔra i ye Bamakɔka ye walahi an ka cɛya fana b'i ka Fanaka ye i kɔni b'a fɔ ko fali ma ko bɛn i tɛna se a nin kɔni nin kɔnkɔ bɛɛ d'a kan i tɛna se a mana kɔnkɔ da nin kan tutɛrɛ jɔ den jɔ sa a jɔn tɛ a bɛɛ faga yan a jɔn ne y'a sɔrɔ